Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala Ala ka ka tiɲɛ tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. An bɛ Ala tanu, Ala min ko an ka wele a bɛ an jaabi. Kisi ni nɛɛma k'o ɲini Ala fɛ, a k'a kɛ danfɛnw la sɔn hɛrɛma ka Muhamadu ko don. A bɛ ale min ka kumakan sanumanw na, ni adamaden fatura ka ban, i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ fo n'a kɛra saba ye. O dɔ ye ni maa min taara ka woloden ɲuman to kɔ, walima jɛɲɔgɔn ɲuman, furu ɲuman, kalanden ɲuman, olu bɛ Ala wele min kɛ i tɔgɔ la, o hinɛ b'i sɔrɔ. Bi wajuli kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ sɛbɛ kurani ka sanga ni hinɛ ɲini kɛnɛ min sigira ni Jamiyatu Ansarudini kɛra a laselikɛla ye ka fara Jeli Musa ka denbaya kan. Laseli kɛnɛ sigira min ɲɛnamayara an karamɔgɔ Ibrahim Jalo ni a bɛ fɔ ale ma hami banna, jɔrɔ banna. Baara in nun donna ni maaba welelenw ka folikanw, an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Modibo Sɔmɔnɔ ani ninnu tɔɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ, n ma jigin a la tile kelen, tile kelen bɛ ma jigin a la ka taa Modibo Modibo Keyita minɛ san ma. O kɛlen k'an to Kita, o tuma ne ni Modibo bɛ si dilan kelen kan ka taa ma fɔ bi, an ma tɛgɛ ɲɔgɔn dɔn. Ayiwa, ne Ala latigɛ ne ka kɔrɔna kalan. Ayiwa, ale ma fɛn kalan. Ne ko n ko cɛ, i tɛ kalan kɛ ba, n'i ma kalan kɛ, i sɔbɛ tɛ silamɛya ma dɛ. Ayiwa, a fana y'a wulon tiɲɛ. O kɔfɛ, a wada Kita, Modibo minɛ san sabanan, a wada Kita ka taa kalan kɛ yen fo ka kɔrɔna dɔn, ka kitabu don i kalan. Ayiwa, Ala sago i sago. Ko nin bɛ dugawu ka ye, a bɛ baara kɛ, a ye n'a diyalen ne a bɛn ni ma, ne ma ye nin kɛnɛ kan, walahi a man di n na. Ala sago i bonya. Bon, ne ni Modibo nɔ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, mais Ala barika dɔ kɔni, a ma kɛ haramu ko di, a bɛɛ kɛlen tiɲɛ ko di. Ala sago i bonya. Ne kɔni ye kɛnɛ da i ma. Ala ka garijɛgɛ feere, Ala k'an daba ɲa, Ala k'an kɛ silamɛ di, Ala k'an sɔn, Ala ka hami jara ila hɔrɔma kosɔn salila Muhamadi. Bisimilayi, a ni sɛnɛ i n'a mɛn, a ma sɔrɔ ne fure min fɛ, n'o y'an kɔrɔkɛ n'an fa ye. Hali bi Ala ka hinɛ i la, Ala k'u da yɔrɔ nɛma, Ala k'u hakɛ to sala Muhamadu. An fa olu ka ba ni somayɛlɛma sarakati bɔ o sankunbɛn, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o de kama. An ka alimami a ye kuma ban. Mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye. N'i ye min kɛ a ɲuman dɔn, a bɛ sara i ye. N'i ye min kɛ juguman yɛrɛ dɔn, a bɛ sara i ye. An bɛ Sogorani sigi fo. Jama, n'i y'a nalen ye, mɔgɔ kelen tɛ se ka ɲa. N'i bɛ jama la, an bɛ sigi fo. Mɔgɔ, n'i ye sigi faga, i b'a bonba di i sigiɲɔgɔn ma. Sogorani sigi, a ye ni baraji. Nin ye san caman ni an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan, mais san o san dɔ bɛ fara jama kan, san o san dɔ bɛ fara jama kan. O kama an bɛ sigi fo, ka dugutigi fo, ka alimami fo, ka musokuntigi fo, ansaru minnu bɛ yan, minnu bɔlen Narena n'a lamini bɛɛ lajɛlen na, an b'a bɛɛ fo. Ala ka sigi wɛrɛ jira an na. O la, ni Modibo ni nin kɛra o rɔ, ne bɛ mɔgɔ jumɛn fo? N bɛ Ala fo, Ala barika latɛ Ala le bolo. Mais n bɛ kuma kelen fɔ denw ɲɛna bi. Tɛrɛ bɛ fɛn min ka fɔ i den ka sa, muso tɛrɛ nin, a lu tɛrɛ nin, mais a den o tɛ fɔ. Ala ka den man d'a ma. Adamaden ye naani ye tɛ ma: balimaya, sigiɲɔgɔnya, furuɲɔgɔnya, tiɲɛ fɔ. Fɔlɔ, mɔgɔ tun bɛ kali ko n ma nin kɛ, i ka tigɛ n'o hɔrɔnya rɔ, a m'o ko sina kɛ. Wa bi, mɔgɔ bɛ ko kɛ ka kuranna kalan k'i bolo la kan ka sɔrɔ a n'a kɛ. Hɔrɔnya tɛ yen, lanaya tɛ yen, bɔkolo ɲuman tigo tɛ. Bɛɛ ko ko n yɛrɛ n bɛ dan ye. Kuma min kɔnɔ k'a ɲɛfɔ, n sewale kojugu, n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo, ka Sogorani sigi fo, ka tila ka Sogorani sigi fo. An selen yan cogo jumɛn? An mɔkɛ bɔlen Bamakɔ, a natɔ Sanusa n'a Masala sekɛlɛ yan, ninnu mɔkɛ de y'a lasigi ko aa, k'i bɛ telen yan, a telenni yan, ɔ k'i bɛ si to kɛlen o la, an ni sigilen yan. Sumanla fɛn fɛn yan, minnu ye Sekɔrɔli, minnu ye Wasolo, minnu ye Bamakɔ, minnu ye Manjana, an bɛɛ bɔlen mɔgɔ kelen don. Sani ka mɔgɔ i b'i yɛrɛ lɔ. N bɛ dan yen ka Sogorani sigi fo. Walayi, i si mɔgɔ na dɔ selu n'a a tɛ tigiya la. Ka sigi fo k'a la cɛman ni musoman, ka jeune denmisɛnninw fo. An ye kɛnɛ min kan, denmisɛnw ka kɛnɛ don. Denmisɛnw k'i teliman la dɛ, furu kɛ to muso le ma ko muso la diya fa a cɛ ka ɲi, o tɛ dɛ, a jogo ka ɲi, a bɔkolo ka ɲi, ka ɲini ka na i t'a ma, o bɛ ɲuman sɔrɔ. N bɛ dan ye. Ala ka kɛnɛya di, Ala ka jɛ foni, Ala ka kɛnɛya di, Ala ka gɛrɛjɛ foni, ciden kanu sɔrɔ sala. Ayiwa, Sumano la, u ni hɔrɔnya, u ni yɛrɛlɔn, u ni bonya ka kan. Sebekuranin, ne tun ma se yan fɔlɔ n'a ma kɛ Modibo ka jɛnɛja ye. Ne ni Modibo, ne n'u ka denmisɛnninw ka ɲɔgɔn lɔn ani Modibo ka taɲali ma janya ɲɔgɔn na. Modibo ka farigan, ayiwa, u y'a fɔ n ɲɛna, n fana tun bɛ to ka taa dugawu kɛ. N bɛ foli kɛ Sebekuranin bɛɛ ye. Ala ka Sebekuranin kɔrɔta, Ala ka Sebekuranin kurufa, Ala ka Sebekuranin kurufa, Ala ka silamɛ bɛɛ kɔrɔta. Allahumma sali wa salim. N bɛ dan kɔrɔfɔlɔ ye. Ne b'a bɛɛ don kelen ma to yan dɔn. Ne ko sun dɔ ko Sowuranin k'a bɛɛ bisimila ye. An ye kɛnɛ min kan, saya kɛnɛ y'a di, mais kunnawolo kɛnɛ le. Walahi, ni an t'an lɔ nin kɛnɛba nin kan, an lɔ yan sa a ka ca dɛ, mais bi ta nin fana ka bon n'a kɛnɛ caman ye. Ni o nana an sɔrɔ yan dɔ bi k'an to ɲɛnamaya kɔnɔ, an bɛ Ala fo k'a barika la, ka baara kɛbagaw fo k'a barika la. N'i y'a ye ko nin bɛɛ selen k'an sɔrɔ, o y'an y'a kɛba jɔni, o ye Togola de bayan kɔnɔ. Ale le kɛlen sababu di k'an da i karan sali koɲa bɛɛ ma, k'an karan diinɛ koɲa bɛɛ ma, ka taara k'an ni an y'a karamɔgɔba fana bolo don ɲɔgɔn bolo, n'o ye an ka hami banna, jɔrɛ banna de kama. N'o fana ka ɲɔgɔn sɔrɔ, dɔn ma tiɲɛ, dɔnkili ma tiɲɛ. Hali bi an bɛ foli de di sigi ma, ka foli di nabaga kɛmɛ n'a musoman bɛɛ ma, ko Sowuranin sɛwale, fɛn min ma i natɔ sɔrɔ, o kana i segintɔ sɔrɔ. Bi hami bana, jɔrɔ bana sababu de la, jɔnni kunnandi sababu ɲuman. An k'a dɔn ko dugu dɔ yɛrɛ tɔgɔ ye ko Sibi, hami bana, jɔrɔ bana de kɛra sababu ye. Ka dugu dɔ dɔ ka tɔgɔ ye ko Narena, hami bana, jɔrɔ bana de y'a sababu ye. Ka se Sebekuranin bi, hami bana, jɔrɔ bana y'a sababu ye. Maaw ka kan toniyɔrɔ kan don. Bilahi, diɲɛ kɔnɔ yan, an tɛ kɛ kelen, hali lahara an tɛ se ka kɛ kelen ye. Hami bana, jɔrɔ bana ye tiɲɛ ye. Bilahi, hami bana, jɔrɔ bana ye tiɲɛ ye. Ni maa min bɛ nin cɛ nin minɛ, a minɛ. N'i t'a minɛ, a minɛ. Nin ma cɛ si kanu k'i bila fɔ n'i y'ale bila. Hami bana, jɔrɔ bana ye maa maa kanu kanu, a y'i kanu Hayidara n'a ka denbaya kama. Donc anw bi yan bi, Bani ni a bɔnnaw, groupe 58 tɔgɔ la, an ka président Yɔrɔ Jara, ale de y'anw délégué ka anw bila ka na. An ka président d'honneur Imam Malika Abdoulaye Tessougué fɔ Côte d'Ivoire, an nana a b'a kalama, u ye dugawu sama anw ma. Ala cɛ banbagatɔw bɛɛ lajɛlen, Ala ka kɛ nin cɛ nin kosɔn, Ala k'o bɛɛ lajɛlen hinɛ, Ala ka yafa kɛ u ma. Den mun fana ye ŋaniya ɲuman ta ka nin kɛnɛ nin sigi, saya man jugu fɔ jɔn kɔ. Cɛkɔrɔba ni a dayɔrɔ ka ɲi, anw bɛ se k'o seereya ko n'i ti maa dɔn, n'i y'a kɔ ye ka ban, i bɛ se ka kuma a tigi kan. An b'a ɲini Ala fɛ, du ni Ala ka barika. N'an bɔra yen, an bɛ an fa n'an karamɔgɔ fo ani an ɲɛjɔyɔrɔ, diɲɛ jigi ani an ka lahara sago ɲuman, Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara, Ala k'a nafa n'a barika. Kuma bɛɛ fɔra, a bɛɛ banna, an ta ye foli ye dɔrɔn. N'o fa Togola bɔra k'a fɔ sisan, an bɛ yan Bani n'a bɔnna kanubagaw de tɔgɔ la. An ka président d'honneur Imam Maliki Abdoulaye Tessougué fo y'a fɔ Côte d'Ivoire, an b'a fɔ ka président Yɔrɔ Jara fo. Kumalaw bɔra k'o de fɔ ko saya man jugu, jɔnni bɛ n kɔ, o de ka jugu. Ni ɲɔgɔn kɛnɛ a tɛ sigi bɛɛ ye. Ni mɔgɔ min ye chance sɔrɔ k'o kɛnɛ sigi, i y'o labɛn de yanni ka taa. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma. An bɛ foli lase cɛ dɔ ma, cɛ min bɛ yen, a ka tile kɔnɔ, a ɲɔgɔnna y'a dan kelen ye, a ɲɔgɔnna dan y'a kelen ye, n'o de ye an fa ani an karamɔgɔ Cheikh Seydou Ousmane Madani Hayidara. An b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. An b'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'u kisi, k'u tanga, ka an yɛrɛ kɛ u ka kɔmɔgɔ ɲumanw ye. N'an bɔra yen, an bɛ an ka sababu ɲuman fo, n'o de ye an banna jɔrɔ banna ye ka bɔ Sibi, ale min sababu la anw yɛrɛ jɔra nin kɛnɛ in kan yan. An b'a mɛn ko dugu dɔ de tɔgɔ ye ko Sɛbɛkurani. Mais an ka jɔya a sababuya ye an banna jɔrɔ banna ye, an b'a fo. N'an bɔra yen, an b'a ɲini Ala fɛ, banbagatɔ minnu ka dugawu ɲini n'an b'o kɛnɛ kan, an bɛ kisi ni nɛɛma jidi ɲini Ala fɛ, a k'o jidi banbagatɔ ninnu kan, ka ɲini Ala fɛ a ka du in sabati banbagatɔw kɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, mɔgɔ o mɔgɔ sen ye nin kɛnɛ in sɔrɔ, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka taa so ɲuman sɔrɔ. Foli kɛ Sibi muso bɛɛ tɔgɔ la, ani Sebekuranin muso bɛɛ tɔgɔ la, ani Narena muso bɛɛ tɔgɔ la. N'i y'a ye an jɔlen bɛ nin kɛnɛ kan bi, Ala barika ni kira barika, an bɛ bana jɔrɛ bana, ale de ye diinɛ nin sinsin an bolo. Ala ka barika don a la, ka garijɛgɛ foni, ka haminanko nɔgɔya, ka an ta barika d'u ma, ka denmisɛnninw sɔn. Ala k'an sen mɛn nin sira kan, sukɔrɔ o sukura o, Ala ka hinɛ a bɛɛ la, Ala ka yafa k'u bɛɛ ma, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an san ta d'u ma. An ka foli bɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sebekuranin cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba. An bɛ dugutigi fo ka alimami fo. An balima fɛn o fɛn bɛ yen, an ka foli bɛ ka taa bɛɛ ye, ka foli kɛ an ka nabaw ye k'a daminɛ y'a fɔ Bamakɔ. An bɛ kɛnɛ min kan, an bɛ Ala fo k'Ala barika da. Nin kɛnɛ ni lahɔrɔma bɛ kɛnɛw la, nin y'a la belebeleba dɔ ye. Adamaden kelen kelen bɛɛ bɛ Ala deli i ka taa ka maa to i kɔ min bɛ se ka kɛnɛ sigi i tɔgɔ la, min bɛ i sɔrɔ i dayɔrɔ la. Ni Ala sɔnna k'an ye o kɛnɛ kan, an bɛ Ala fo ka Ala barika da. Mɔgɔ min kɛra o sababu ɲumanw ye, an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don an n'o la, k'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔkɛ min nana, min bɛna waajuli kɛ, n'o ye hami banna jɔrɔ banna, a n'a nɔfɛmaa bɛɛ lajɛlen, a n'a kanumaa bɛɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛnɛ yɛrɛ sababu, fɛn min y'a hakilila jira jigin anw kɔnɔ, an b'a fɔ n ko ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye. Sinon anw tɛ maakɔrɔba ye, nka an ye dɔɔnin kɛ. An bɛ kɔnɔ tuma min, nin kɛnɛ ninnu tun man ca. N'i sala, n'i dala ka ban, ɲinɛ bɛ k'i kɔ. Fɛn min ye nin kawuriya ka jira bɛɛ lajɛlen la, ka a jira diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ, an b'a fɔ k'o sababu ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye. An b'a ɲini Ala fɛ, sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman, Ala k'o di a n'a kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Silamɛya, Ala k'a jidi, Ala ka kafiriya nasi kira n'a so denko kama sala rasul. Alhamdulilahi rabbil alamin. An ka laselikɛla, o kɛra an karamɔgɔ Ibrahim Jalo. A ye dakurunya fila laseli kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An n'a ka garibukɛnin don Ibrahima Jalo, n'u b'a wele hami bana jɔrɔ bana, ka bɔ Sibi, Jamiyatul Ansarudini ka wajulikɛla la fitinin dɔ don. A Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara ka yamaru, an bɛ nabagaw bɛɛ lajɛlen fo. An ka sirifulakaw b'an bolokɔrɔ yan, Ba Tijani Hayidara a n'a balimamuso Seyida Nana Hayidara, Nana Hayidara ka bɔ Sibi fo Segu. An bɛ nabaga kelen kelen bɛɛ fo. Ninnu fɛn fɛn naani, i ye min fo, i ma min fo, o mago t'a la k'i b'ale fo, sabu u ma na foyi kama fo setigi Ala. An ko Ala ko ka di, walahi. Ala min ɲɛ gundow la, Ala min ɲɛ kɛnɛma la, n'i bɛ ka baara o baara kɛ, i jija i k'a kɛ Ala kama. Wa n'i y'a kɛ Ala kama, i bɛ wasa dɛ. N'i y'a ye i ma wasa sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ baara o baara la, wala a ma kɛ Ala kama. Sabu n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye, tuma dɔ la a b'a tiɲɛ, mais Ala t'i ka ɲuman tiɲɛ fo ni e yɛrɛ de y'a tiɲɛ. An bɛ setigi Ala fo k'a barika da. Nam gɛlɛya kuma foyi tɛ anw bolokɔrɔ bilen. N'a y'i diya, i b'a fɔ anw yɛrɛ ma na wajuli kama yan, siga t'a la dɛ. Cɛ gɛlɛn, cɛ gɛlɛn minnu bɛ yan, a Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara n'a bɔkolo sanuman ninnu kanubaga minnu bɛ yan, an ka alimamiba a n'a ka jamakulu, aa, ninnu ye diinɛ nɔgɔya dugu in kɔnɔ yan dɛ. Sebekuranikaw, aw kan ka Ala fo. Ala ye aw sɔn dugutigi ɲuman na, ka tila ka aw sɔn alimami ɲuman na, a n'a ka mamuru. N'i ye hɔrɔn kelen fo, i ye hɔrɔn bɛɛ fo. An bɛ ninnu fo k'o barikada, o n'u jɛɲɔgɔn. Ɛ, an ye kɛnɛ min kan, n'o ye banni kɛnɛ ye, tuma la n'an b'a wele ko saya kɛnɛ, aa, kabako b'a kɔnɔ. K'a satan, an bɛ belebele min ka kɛnɛ kan bi, n'o ye Elhaji Modibo Sumano ye, barikaden ani dugawuden min ma sɔn ka ɲinɛ a fa ɲumanw kɔ, a ma ɲinɛ a ba ɲumanw kɔ. Ɔ, Ala fana ko siga t'a la fiyewu. An bɛ nin sɔn den ɲumanw na, k'i sɔn balima ɲumanw na, k'i sɔn sigiɲɔgɔn ɲumanw na, k'i sɔn jɛɲɔgɔn ɲumanw na, olu fana tɛ ɲinɛ kɔ. O ye Ala ka layiru ye, o ye kuranɛ kɔnɔ. N'i ye Musa ni Kaduru lajɛ, olu ka maana aw y'o mɛn. Mun y'a lase a ma? Yatimɛden ninnu ma, masaw ka ɲali. Ɔ, ale min ma sɔn fiyewu ka ɲinɛ Jɛmusa kɔ, Ala fana ko ne tɛ ɲinɛ fiyewu ka e ka ɲuman tiɲɛ, wa k'i denw ɲinɛ kɔ, n tɛ sɔn o ma, k'i balimaw ɲinɛ kɔ, n tɛ sɔn o ma. An bɛ foli di nabagaw bɛɛ lajɛlen ma, karamɔgɔ Sumano tɔgɔ la, a n'a balimaw, ka taa se Tumanikɔrɔba ma, an b'o bɛɛ lajɛlen fo. Namu gɛlɛya, nabaga in kelen kelen bɛɛ tɔgɔ bɛ se ka ta, mais an b'an wasa don ɲɔgɔn rɔ de ka bɛɛ lajɛlen fo an ka dugutigi tɔgɔ la ani an ka alimami. Kɛnɛ in fɛrɛ bɔlen don, an ka ɲɛmɔgɔw bɛ yan. Muhamadu Tarawele, an b'a fɔ k'a barikada. Basita Mamadu Sanumana, an b'a fɔ a n'a ka biro a n'a jɛɲɔgɔn. Ne bɛ dugu in dɔn, siga t'o la dɛ. Ka ne kelen berenkɛ fo, Amadu Kulubali, Butɔn Kulubali mɔden sanuma, an b'a fɔ k'a barikada, siga foyi t'o la, a n'a balimaw bɛ kɛnɛ kan. Ka taa se an ka kulakakaw ma, an kini a n'an numan fɛ, k'a daminɛ Abdurahman buna Awfu tɔgɔma na, n'o ye Abdulkarim Keyita, an ka imami, an b'a fo. Ayi, jogo yan, k'an janto jogo la, siga t'o la dɛ. Han, jogo nin, an k'an janto a la. Walayi, seli ye tiɲɛ ye, sun ye tiɲɛ ye, jaga ye tiɲɛ ye, mais fɛn jumɛn b'a bɛɛ halaki? O ye jogo de ye. Ni jogo juguyara, i bɛ kɛ ntɔɲɔnikɛla ye. Walayi, ntɔɲɔ bɛ fitinɛ wuli, fitinɛ bɛ balaw wuli, balaw bɛ masiba wuli, masiba bɛ tacɛn wuli, tacɛn bɛ halaki wuli, halaki bɛ taa n'i ye jahanama kɔnɔ. Ala k'an kisi o ma. Walayi, hali n'i ka bagan n'a jogo juguyara, n'i m'a fa, n'i m'a feere, n'a m'i fa, n'a kunko s'i ma, kuma tɛ adamaden. Mɔgɔ minnu sɔnna ka Jamiyatul Ansarudini lajɛ, k'a sɔn k'a ko o dɔ ɲɛmɔgɔ ye, ka jɔyɔrɔ sɔrɔ kɔnɔ lilahi Ala ɲɛda kama, o kan ka fɔ. An ye sarakabɔ min kɛnɛ kan nin ye, n'o ye Elhaji ka mɔkɛw ka sarakati bɔ ye, ale de fɔlɔla ka nin ŋaniya ɲuman kɛ. A y'o mɛn kumakɛlaw la, k'a daminɛ a bɛ jɛgɛjalan san waati min na, ka na se sɛw ma, ka na se sagaw ma, fo Ala nana misiw don a la. Bi jama k'a bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na, n'i sɔrɔla silamɛ kelen ka sarakati bɔ la, a m'a ka dugaw la, a tiɲɛ kan, a nkalon ko tɛ dɛ, a tiɲɛ kan, k'a daminɛ an fa Adama na ka na o don na, ka na diɲɛ bɛ ban don min, Ala b'o mɔgɔ ɲuman bɛɛ ka 1% kelen kelen d'i ma. A bɛ kɛ komi e sigilen i yɛrɛ wolofa a ma, i woloba o mun y'i kɔn tiɲɛ na, ani balima mun y'i kɔn Ala ka tiɲɛ na, n'o ye dali, a kɛra komi e jɔlen o kelen kelen bɛɛ ka kɛnɛ kan. Ala b'o baraji d'i ma n'i ka ŋaniya ye. Walayi, mɔgɔ ŋaniya ɲuman bɛ fɛn dɔ las'i ma, i ka sun t'o las'i ma, i ka jaga t'o las'i ma, i ka hiji t'o las'i ma. Aa, an bɛ kɛnɛ in barika da kasatan. An ka mɔgɔ nɔrɔmabaw bɛ kɛnɛ kan, an ka alimami ninnu ani an ka dugutigi sanuman ninnu, mun y'a dɔn siga t'a la, don dɔ bɛ bi kɔfɛ. I b'a mɛn kuma caman an ka sufiw la ko labudalu. N'i ye tafsiri Bagawi kɔnɔna lajɛ, kira alayhi salamu ko ni aw mɔgɔ 10 ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na, mɔgɔ 7 kama Ala b'aw ka dugawu minɛ. Aw mɔgɔ 100 mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na, aw silamɛw, mɔgɔ 70 kama Ala b'aw ka dugawu minɛ. Walayi, n'i y'a y'i ka dugawu ma minɛ, i y'i yɛrɛ janfa. N k'o de kosɔn a fɔra k'an ka tugu mɔgɔ ɲumanw na, mɔgɔ ɲumanw ni mɔgɔ jugu fɛ jɛɲɔgɔnya misaliya. N bɛ nin fɔ kuma caman, komi parfum kasa duman ani pɔsɔni kasa go. N'i ye parfum kasa duman fiyɛ ka buru d'a kan, a diyara i ye o, a ma diya i ye o, parfum kasa bɛ wuli buru in na. N'i tugura Ala ka mɔgɔ barikama ninnu na, walayi, hali kafiri barikatigi bɛ yen, Ala b'i sɔn barika dɔ la a kama. Wa n'i tugura dangaden fana na, o misaliya komi pɔsɔni kasa go, n'i y'a fiyɛ ka buru d'a kan, a diyara a ma diya ye o, pɔsɔni kasa bɛ wuli buru in na. N'i y'a dɔɔnin dumu, a b'i kɔnɔ tɔn, n'i y'a caman dun, a b'i fa. Mɔgɔ jugu fɛ diɲɛ man ɲi dɛ. Walahi, dɔ bɛ n'i ka bitigida la, dɔ bɛ n'i ka baarakɛyɔrɔ la, ka dɔrɔmɛ 20 ni crédit ta k'o kɛ forfait ye, k'i sigi ka Ala ka jɔn ɲuman dɔ dɔgɔya e ka baarakɛda la. Ala b'a fɔ fitinɛ mɛlɛkɛw ye, a b'a fɔ masiba mɛlɛkɛw ye: a ye nin bɛɛ ta tiɲɛ ka bɔ yen. Mɛlɛkɛw bɛna kuran fili gosi ɲɔgɔn na ka bitigiw bɛɛ jeni, k'a bɛɛ halaki. Halaki caman b'an sɔrɔ, Ala nɔ tɛ, kira nɔ tɛ, anw yɛrɛ bolo de nɔ don. Dangaden fɛ, diɲɛ man ɲi fo n'i y'a sɔrɔ i k'a ɲini k'a lafaamuya. N'a ma sɔn, a to yen, tɛmɛ n'i kun. Ne kabakoyala Ala ɲɛsiran min b'a kɔnɔ, sabu Ala delila k'i ban dɔw ka sarakati la k'olu ma kɛ Ala ɲɛsiran ye jɔn ye. Ɔ mais mun ye balimaw jigi fa, ka fakɔrɔw jigi fa, ka duw jigi fa? Siga t'a la, n'olu ye saraka bɔ, n'olu ye kuranɛ kalan su ye, o n'a ka kan. Walahi, an bɛ nabaga ninnu fɔ. Anw mana wajuli kama yan, Usayi Togola ɲɔgɔn bɛ dugukolo mun sanfɛ, Usayi Papa ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ mun nɔ, ee, anw tɛ se ka wajuli kɛ han. Walahi, don dɔ la, Usayi Papa ye wajuli kɛ ko dangadenya yɔrɔ dɔ bɛ daminɛ. Ala ye e kɛ setigi ye, e k'i moto kura san, a ma e k'i mobili kura san, a ma e k'i du san. Ɛ e, mɔgɔ gɛrɛ ka na e fa ni ba ɲininka k'a sɔrɔ e fa ni ba ta kalama, e fa ni ba ka dɔn mɔgɔ gɛrɛ sababu la, k'o yɛrɛ de ye dangadenya ye. Aa, ne ye n sigi ka nin miiri nin don na, yann'a kɛ ka wajuli bila, ne ko n ko est ce que nin kan tɛ ne ma wa? Han, n ko nin kabako dan ye. Han, o y'a sɔrɔ ne ye moto dɔ san k'a sɔrɔ n ma foyi fɔ cɛkɔrɔba ye, mais k'a sɔrɔ a ye diɲɛ di yan. Hɛrɛ ko, hɛrɛ ko, misaliya la, i bɛ taa dugu dɔ la, i bɛ taa ko alimami y'i fo, dugutigi y'i fo, o y'a sɔrɔ o t'a kalama k'e yɛrɛ taalen ye o. Mais i ye wala muso furu ye ka n'o fara dugu kan, o ye alimami bonyana, o ye dugutigi bonyana. O y'an ka laada ye. An b'o fo k'u barikada, u n'u ka jama, ka dugawu ɲini u fɛ, ka tila ka dugawu k'u ye. Namu gɛlɛya, an ye kɛnɛ min kan nin, n'o ye sarakatibɔ kɛnɛ ye, baasi foyi t'a la n'a kɛbaga y'a kɛ. Mais kuma la, ni i ye sarakati bɔ bɛn kama, n'i ma tilennenya ni laadiriya sarakati bɔ, i ka sarakati bɔ tɛ foyi ɲɛ. Ne kɛra dutigi, ne kɛra kabilatigi, ne kɛra dugutigi, ne kɛra alimami, e ko an kɛ bɛn, e ma kɛ laadiri, cogoya si t'a la n'an bɛ bɛn. An bɛ nin du in fo. Wa kɛlɛ tɛ baasi ye dɛ, kuma dɔw la, du kɔnɔ, kabila kɔnɔ, dugu kɔnɔ, ayi. Mais n'an de farala, a bɛ balimaya tiɲɛ, a bɛ sinjiya tiɲɛ, a bɛ du tiɲɛ, a bɛ kabila tiɲɛ, wa a bɛ don an ka diinɛ la. Wa n'a dun donna an ka diinɛ la, n'i ma Ala sɔrɔ, Ala sago ye yɔrɔ min, n'o ye alijinɛ, i t'o sɔrɔ dɛ. Kɛlɛ banbali, an kana sɔn a ma dɛ. Kɛlɛ banbali ye hasidiya de ye. Wa hasidi place tɛ alijinɛ kɔnɔ. Wala n'a fɔra i fa kɔrɔ ma, n'a fɔra i ba kɔrɔ ma ko nin ye kɛlɛ sɔrɔ, n'a ka kɛlɛ tɛ ban, n'a fɔra i ma k'i k'i jɔn kunnango ka saraka bɔ, taa d'a ma. E n'i sigiɲɔgɔn dɔ kɛlɛla, e n'i balima dɔ kɛlɛla, e k'i ban k'o kɛlɛ ban, lahara jɔ don, i ka bato dafalen, Ala bɛna ta k'a yiri la. E n'i karisa tun kɛlɛla, silamɛw nana i deli a tiɲɛ kan, hɔrɔnw nana i deli a tiɲɛ kan, i y'i ban k'a kɛlɛ tɛ ban. Wa bi, i ni ne Ala ye kɛlɛ la, n fana tɛ kɛlɛ ban. Nin miniti hakɛ b'i bolo, n'i m'a sɔrɔ, n b'i ka alijinɛ fara tiɲɛtabagaw ta kan, i bɛ don jahanamɛ kɔnɔ. Duw kɔnɔ, kabilaw kɔnɔ, dugu kɔnɔ, an kana sɔn kɛlɛ banbali ma. He, don dɔ bɛ bi kɔfɛ. An diɲɛ min kɔnɔ nin yan, ɛɛ, diɲɛ ye foyi zan ko a ɲinibaga kuma n'a tɛmɛ sira don. A ma fɔ i kana diɲɛ ɲini dɛ, kana sɔn diɲɛ k'i mara de. Siga foyi t'o la. Han, an k'an cɛsiri diinɛ fɛ. N'an anw ko an ye silamɛ ye, an k'an jija silamɛ ye mun ɲini, n'an y'olu kɛ, siga t'a la, an ka duw bɛ diya, an ka kabilaw bɛ diya. A mun gɛlɛya, an ye kɛnɛ min kan nin, kumalaw bɔra k'a bɛɛ fɔ, k'a daminɛ an ka bamakɔkaw la, n'o ye Bayini. Ne y'o fɔlɔ kuma caman, n ko siga t'a la fiyewu, ne bɔra fantanw nɔ, a mɛnna, ne tɛmɛna milliardaire tigiw kan, ani min y'a faamuya ka tɛmɛ ne kan, wa o fana tɛmɛna ne kan. Ni jɔn sababu a Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara n'a bɔkolo sanumanw i ɲɛ nin funenkɛnin mun na nin n'u ninnu ko u bɛ du min si ɲɛna bi u bɛ kabila min si ɲɛna bi u bɛ dugu min si ɲɛna bi u bɛ jamana min si ɲɛna o bɛ se ka kɛ olu y'o to yen ka tugu diinɛ la ka fakɔrɔw dusu suma ka bakɔrɔw dusu suma o de ka bon ni miliyari ye an b'an ka peredan fo Usayi Yɔrɔ Jara mɛlɛkɛnin bɛ cɛ min na nin y'anw wasa sirifu la siga t'a la dɛ ni ɲɔgɔn jɔyɔrɔtigi ni ɲɔgɔn mɔgɔba ni ala ko tɛ i bɛ 100 000 sara k'a don ka se k'a ye i ɲɛ la mais a y'a ka biro dayɛlɛ k'o bila ɲɛ k'a ka du dayɛlɛ k'o bila an ye mun kama Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara a n'a bɔkolo sanumanw k'a satani ba n'a bɔnnaw gurupu 58 a n'a kanubagaw bɛɛ i kɛra silamɛ ye o i ma kɛ silamɛ ye o ale mago t'o la ale ko Hayidara n'a ka denbaya ni e y'o tɔgɔ fɔ kaban ale bɛ kɛ saga mɔnɛ de ye ka tugu i nɔfɛ an b'o fɔ sirifulakaw ye k'a fɔ Ba Tijani Hayidara a n'a balimaw ye ɛɛ ko Usayi Yɔrɔ Jara k'a y'an wasa an b'a fɔ k'a barikada a n'a ka biro dafalen maa kelen tɛ se ka ɲa namu gɛlɛya an ye sarakatibɔ kɛnɛ min kan nin sarakatibɔ n'a bɔra a bɔcogo la a bɛ fɛn min ɲa ala kelen dɔrɔn de b'a dan dɔn a bɛ balaw ɲɔni ka bɔ yen ka fitinɛ ɲɔni ka bɔ yen ka masiba ɲɔni ka bɔ yen an ye kɛnɛ min kan nin denmisɛnninw de kan ka nin kɛnɛ participer ka tɛmɛ bɛɛ kan an bɛ ala fo bi an ye denmisɛnninw caman na kɛnɛ kan kuma caman anw b'an ban ala ko ma waati min na an bɛ ala sɔrɔ fo n'an taara dɛsɛ hali maa ka lahiya bɔ kuma o la a fɔli k'i kana kɛ bagan ye ko bagan min kɔrɔ ko ka tɛmɛ ɔ kuma tɛ e denmisɛnnama e k'i ban k'i yɛrɛ di ala ma nin waajulu bɛ sigi kuma dɔw la n'i ko k'i bɛ npogotigiw ɲini a kɛnɛ kan n'i ko kamalenninw ɲini a kɛnɛ kan aa kuma la waati dɔw ye man di dɛ fo n'a kɛra ansaru ka kɛnɛ ye ne ka namuna funankɛnin sigilen filɛ ka namuna minɛ ka ala fama tala minɛ mais n'an y'an ban ala ko ma k'an ban kira ko ma anw mana fatu sa an sɔrɔla ka wuli ka jɔnw sɛgɛrɛ alimamiw mɔgɔ min y'i ban ala rɔ k'i ban kira rɔ ɔ e m'a fatu k'e bɛ taa alimami nɔfɛ k'o kana mun kɛ ko ka seli e kan o ka seli bɛ mun ɲɛ ye n'i m'a kɛ ala o de bɛ k'i ka danga de ye denmisɛnninw a y'a madon ala ko la aw de n'a ka kan bi siga foyi t'o la dɛ ko san bɛna k'a kɔ to nkɔmi aa mais n'i y'anw dɔw kɔ lajɛ bi kabako don dɛ an k'an jija an k'an madon diinɛ la ɔ mais kuma la anw bɛ sunanw de bonya ka tɛmɛ farida kan a ma fɔ sunan kana kɛ o ma fɔ mɔgɔ si a ma fɔ i ye fana k'i kana saraka bɔ dɛ mais saraka bɔ e b'o bɔ ni dalu min min ka girin ni dalu bɛɛ o kuranna de ye namu gɛlɛya misali la sunkalo bɛ sɔnsɛn na ka na nin anw b'an ban sundon ma kamalenkɔrɔw ni npogotigi dafalenw i mana don sariya la k'a satana balakaw ka hakɛ to ni npogotigi ye laada ye n'o ye kalolabɔ ye a fa n'a ba bɛ minɛ kiri min na ale yɛrɛ bɛ minɛ o la cɛmannin fana n'a sura sogo la k'a balikuya a fa n'a ba bɛ minɛ kiri min na a bɛ minɛ o la E kɔrɔbayalen ka se o ma sunkalo nana se mɔgɔ min kan ka sunkalo bila e t'o jamakulu la bana t'i la bana ladege t'i la foyi t'i la k'i ban sun ma ko ne tɛ se ka sun ɔ seli mana se sa sunkalo seli mana se k'a ye zakatili fitiri bɔ ko duden kelen kelen bɛɛ k'a bɔ aa namu gɛlɛya mun b'a fɔ nkalon don olu bolo sabu olu ma sɔn ka ala fama ta bɔ fɔlɔ ta fɔ fɔlɔ ɛ ala ye sunkalo kɛ farida ye ko k'a kɛ farida kelen sunan 100 000 tɛ se k'a lajigin hali a miliyari tɛ se k'a lajigin ɔ mais n'i y'i ban ka farida sun k'a sɔrɔ foyi t'a la ɔ ko k'i taa zakatili fitiri bɔ a ko n'i m'o bɔ k'i ka sun tɛ yɛlɛ sanfɛ e ni ala cɛ ɛ sunan bɛ se ka farida bali cogo jumɛn na k'a tɛ yɛlɛ bɛ se ka kɛ wa ala ko kuranɛ kɔnɔ ko musow k'i disa biri ko k'u kan bɔda datugu e muso ban disa biri ma ko ka taa zakatili fitiri bɔ o tɔgɔ la o bɛ mun nafa ye ni cɛn tɛ seli maa se fana a k'an wuli k'an kɛ lahiyaw ɲini. Lahiya kan ka faga jɔn fɛ? A fa min y'a yɛrɛ di Ala ma, muso min, musoba min y'a yɛrɛ di Ala ma, denba min y'a yɛrɛ di Ala ma, olu mɔgɔ saba, fɛn min bɔra olu ka ko kɔnɔ, lahiya de sɔrɔla yen. E y'i fa dusu suma ko joli kɛ? E y'i ba dusu suma ko joli kɛ? A lahiya bɛ mun ɲɛ e ye? E tɔgɔ ma fɔ a la. Sinon a ma fɔ lahiya man ka faga, mais e n'a man kan. Anw ye diinɛ de kɛ kɛnɛmana ni yecogo ye. N'i ma lahiya faga, a ti bɛn. A bɛ fɔ ko ne ma lahiya sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ ɲɛjugu ni ɲɛɲuman min kan, a b'a bɛɛ ɲini sa k'a bɔ. Ɔ, mais ka sɔrɔ Ala ka farida bɛ wala a kɔrɔbɔ. N'u ye lahiya wari 30.000 d'i ma, a i muso ka nasɔngɔ dili i ka farida ye, o 30.000, taa 20.000 ta i k'o di muso ma, a nasɔngɔ ye, i ka 10.000 bila i kun. I ni muso tɛna san kɛ, hali a t'a da kuru ɲɔgɔn kɔrɔ. Ne maa ta o don saga fasan dɔrɔn k'o faga, o bɛ mun ɲɛ tile kelen? Hali a tɛ tile yɛrɛ bɔ. N'o m'i diya, taa malobɔrɔ naani san. Ni malobɔrɔ bɛ kalo fila kalo fila k'e bolo, e maa taa malobɔrɔ naani san, aa, o ye kalo caman ye dɛ. A kalo 8, o ma bɔ san nɔ ka fɔ tɔ bɛrɛ ye tuguni, tɔ dan tɛ naani. A 8.000 bɔ i k'o di muso ma, i k'i 2.000 bila i yɛrɛ kun. O n'a fɔ ma k'a bolo don i nasɔngɔ la dɛ. Ɔ, mais anw b'an baw ma tɔgɔ ɲini kama, jamu ɲini kama. An tɛna Ala ta kɛ, an tɛna kira ta kɛ, fo sitana ta k'o tɔgɔ ɲini kɛ, k'o bagan dɔ jagoya san ka n'o bila. Anw bɛ se ka taa ɲɛfɔ cogo di? Denmisɛnninw, a y'a janto fakɔrɔ ni bakɔrɔw la. An tɛmɛtɔ de don, anw tɛna mɛn kuma la, waati bɛrɛ t'an bolo. An t'a fɛ ka tɛmɛ miniti 30 ni dɔɔnin kan. Ni Ala ye dugu ɲuman jɛ, ko tɔ minnu kan ka kɛ, ni Ala ka jɛ, olu bɛna kɛ. Wajuli mana sigi, aa, a fɔra i ɲɛna o, a ma fɔ i ɲɛna o, tant que ni Ala ko kɛnɛ don, t'a la. A tigiw m'a fɔ i ye, o tɛ baraji sɛbɛn ye. N'u m'a fɔ i ye, o tɛ jurumu sɛbɛn ye. An ka alimami ye kuma dɔ fɔ bi, aa, ne tola miiri la. Ni alimami bɛɛ kɛra tan, an bɛ lafiya. N'i nana nin dugu in kɔnɔ yan, walahi, anw bɛ pressé an nali la yan de. Alimami ko Ala ko m'a daminɛ, wajibi olu yeli y'a kɛnɛ kan, tant que ni lujura gɛlɛn tɛ. Dugutigi fana b'o cogo la, a n'a ka dugudenw. Cɛsiri b'aw tɔw fana bolo sa dɛ. Wajuli kɛnɛ mana sigi, fakɔrɔ bɛ wasa, bakɔrɔ bɛ wasa. Ɔ, n'i ye jeje sigi yan, i bɛ san 100 kɛ ka jeje sigi, a bɛ mun ɲa dugu ye? A bɛ mun ɲa jamana ye ni tiɲɛni tɛ? Wajuli kɛnɛ sigili, a bɛ fɛn min nafa, Ala kelen dɔrɔn de b'a dan dɔn. Yanni kɛ ka kuranɛ siɲɛ 10.000 ko tɛ dɛ, ka kuranɛ siɲɛ 100.000 jigin, i k'i jɔ ka Ala ta fɔ ko kelen kɛ, ka kira ta fɔ ko kelen kɛ, o nafa de ka bon ni kuranɛ jiginni siɲɛ miliyɔn ye. E bɛn'i sigi dɔrɔn ka kuranɛ, an bɛna taa dɔrɔn hun, i b'a ko likuru ye ŋunu kɔnɔ. Karamɔgɔkɛ min k'a kalan, o ma sariya dafa. A k'a kalan min, o ma sariya dafa. A k'a kalan su min, o ma sariya dafa. Nafa jumɛn b'o la? I bɛna de ka wajuli kɛnɛ sigi ka Ala ta fɔ. N'o kɛra, o kɔfɛ, hali ni alimami danna ka fatiya kalan, hali n'a ma kuranɛ bɛɛ kalan dɛ, walahi, i bɛ kuranɛ bɛɛ sɔrɔ yen. N'a y'i diya, kuranɛ bɛ bɛn dayankuru fila dɔrɔn de ma. Ɲuman kɛ k'i juguman to, a banna, a bɛɛ bɛ bɔ o kɔnɔ n'a y'i diya. Wa an bɛ kan ka kuranɛ de durusi. N'i ma kuranɛ durusi, i tɛ don alijinɛ kɔnɔ dɛ. Dɔ bɛna fɔ ne dan ye fatiya, ma suran fila. E yɛrɛ de y'a bɛrɛbɛrɛ ye. Kuranɛ durusili dan ye kuranɛ ko ka ɲuman min kɛ, k'i seko k'o la. Kuranɛ ko ka juguman min to yen, ka dɔ to yen, ka dɔ ta, o tɛ dɛ, k'a bɛɛ to yen siɲɛ kelen. Wa kuranɛ durusili banna, a tɔ ye nɛn garijɛgɛ ye. An k'an cɛsiri diinɛ fɛ. Walahi, diinɛ ye tiɲɛ ye. Anw de bɛ se k'a fɔ anw de tɛ tiɲɛ, sinon walahi, diinɛ ye tiɲɛ. Namu gɛlɛya, an ye kɛnɛ min kan, an bɛna dayankuru dama kɛ k'a kun cɛ. An bɛn'o kɛ ni denmisɛnninw ye. An ye cɛkɔrɔba min ka kɛnɛ kan nin, n'o y'a ka sarakati bɔ ye, ɔ, mun ye nin bonya lase nin ma? Ni jama in bɛɛ lajɛlen ka bɔ dugu min na, dugu mun na, e k'u lajɛ. K'an ka maaba ninnu bɛɛ bɔ ka nin sigi nɛnɛ la, i b'a ko nɛnɛ tɛ yen. A ye fɛn dɔ de bila a ɲɛ. N'i ye kuranɛ lajɛ, Ala ko kuranɛ kɔnɔ: wa ma tukadimu li anfusikum. Min kayiri tajiduhu inda Allahi. Han, ko ni mɔgɔ min ye fɛn bila i ɲɛfɛ, n'a kɛra hɛrɛ ye, k'i b'a sɔrɔ Ala yɔrɔ ye. Han, aa, n'i ye nin kuranɛ ala lajɛ, kabako b'a la, kabako b'a la dɛ. Kamalenin saba, olu wuli k'u ka dugutaga la, san finna, u taara don kuluwo kɔnɔ. A ye nin kisa mɛn, a ka ca. Ah, ɲɔgɔn hakililajigi dɔrɔn don. Kuma dɔ la, kana Ala tɔgɔ fɔ, kana kira tɔgɔ fɔ dɛ, i yɛrɛ disi gosi k'i yɛrɛ yira. Olu datugulen o da la, o m'a fɔ an k'i jɔ ko joli seli, an k'i Ala tɔgɔ wurudi kɛ. Ayi, ko bɛɛ k'i ka kɛta yira. Denmisɛnninw, a y'a janto a yɛrɛ la, diɲɛ bilama ka gɛlɛn dɛ. Han, taamasiraw bɛ yen, faama jugu b'a sira kan, namaratɔw b'a sira kan, sajugu b'a sira kan, minɔgɔjugu b'a sira kan. I ye mun kɛ i fa n'i ba ye k'o yira, Ala tɛ dɛsɛla ko la. Ko tɛ taa ka Ala bolo da ko kɛcogo tɛ Ala kɔnɔrɔ fili. A kelen k'o tɛ baasi. Ne tun ye setigi ye, dɔ nana ne ma ko n k'i balo d'a ma, n ye n ban fo n i kɛ hakɛ to, fo n k'i jɛnɛya ɲini a fɛ. A y'i ban, Ala y'a kɛ yatimɛdenw ba don. Kɔngɔ gannen yatimɛdenw na ka mɛn, a ye taa n ka senko dama kɛ, a tilala, a nana a yɛrɛ di yan. A ko k'an k'i da bɛɛ tugu, an ye da bɛɛ tugu. A ko da tɔ tora kelen ko y'a ni Ala cɛ da ye. A ko ne tɛ se k'o tugu, n jɛ n'o ko Ala kama, Ala n'o sen jɛ o bolo jɛ ye, ko kabakuru k'i bɔ a da la. O y'i to ka kɛnɛmana ye. A ko nin y'a fura sɔrɔtɔ ye. Filanan y'i gɛrɛ ko bon, a ti baasi ye. Ne fana min nin, ne tun ye setigi, ne ye baaraden dɔ ta. Misala, n ye dɔ ta 7 heures ka dɔ ta 8 heures, a bɛɛ ko ko 100 100. Ɔ, baarajigi selen, ko tɔ k'u ka wari d'u ma. Sɔgɔmada ta ko ko non, k'ale ni 8 heures ta sara tɛ se ka kɛ 100 100 ye. K'a sɔrɔ man tɔɲɔ a y'i ban a la, a t'a la. N y'a ka wari don sagaw, sɛw la, olu ɲagala, n ye ba san ka misiw san. E bɛ min faamuya, ka jɔ caman yɛrɛ san. Ɔ, n y'a mara Ala kama, o tilala ka segin ka na a dɛsɛlen, n y'a ka nafolo segin a ma. Ala n'o sen jɛ o bolo jɛ, kabakuru bɔ yen, kabakuru bolo, o bɛ k'u kunkolo bɔ, mais a cɛmancɛ tigɛ se ka bɔ. O ko ko sabanan k'a bɛ cogo di? A ko tiɲɛ don, ne tun ye masatigi. Denmisɛnninw, a y'a hakili to n na. Hey, walahi, ni masako y'i bila dugu ma, walahi, foyi tɛ se k'i mago dilan tuguni. Dangaden hali fu ka fisa ye. A kana sɔn. A y'a janto fakɔrɔ ni bakɔrɔ ninnu. A ko ne tun ye masatigi ye, n taara n ka baganw biri ka na, n masa sunɔgɔra. Masa sunɔgɔlen, n ma sɔn k'a lawuli fo fo fayiri ka ɲa fɔlɔ. A wulilen, n ye nɔnɔ d'a ma a k'a min ka sɔrɔ k'a di n den ni musow ma. N y'o kɛ mun kama? E Ala k'an labatoli n'o sen jɛ o bolo jɛ, kabakuru k'i bɔ a da la. Kabakuru wulila ka b'o da la ten. O ma jɔ ko fila kɛ, o ma jɔ ko saba kɛ. Han, walahi, ni fa ni ba y'i ka fini ko k'a jɛ, walahi, mori sɛbɛn tɛ se k'a lanɔgɔ. Siga t'o la dɛ, dɔnbagabuguri tɛ se k'i lanɔgɔ. Kuma caman ne bɛ nin fɔ. An ko b'a ko dabali, dabali, ko dabali ye kira minɛ. A ka haramu, dabali ma deli ka kira minɛ, wa a tɛ se k'a minɛ. Ne m'a fɔ dabali ye nkalon ye dɛ, dɔ de ka nkalon don. E kan ka ye o cɛla, ne kan ka ye o cɛla. Wala puis ne tugula Seyidi Serifu Usumana Madani Hayidara n'a bɔkolo sanuman ninnu na, ne sigitɔ ka tabali kan, ne m'a ɲini Ala fɛ fiyewu ko Ala k'i kisi faama jugu ma, ma dɔnnibaga jugu. Ne ma deli k'o ɲini. Wa ne bɛ taa kaburu kɔnɔ, ne t'o ɲini. Ayi, ne t'o ɲini. O tɛ ɲini fɛn k'i t'o kɛnɛ kan fo n'i yɛrɛ janfa. Han, dabali bɛ mɔgɔ duuru de minɛ, n bɛ naani fɔ ka tɔ kelen to ni dɔnnibagaw cɛ. Dabali bɛ mɔgɔ, i b'a ye kuranɛ kɔnɔ, kuranɛ ko ko fɛn bɛɛ bɛ Ala subahana taala fɔ kɛ. N'i ye kojugu kɛ k'a kɛ k'a kɛ, a bɛ taa siran Ala ɲɛ ka n'i ta tiɲɛ. N'i ye ko ɲuman kɛ k'a kɛ k'a kɛ, a bɛ taa siran Ala ɲɛ ka n'i ta ɲɛ. Dabali bɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min na, o mɔgɔ tɔɲɔna ye, hali n'a ma k'a kama, a t'a to yen. Ɛ, tɔɲɔ man ɲi, an kana sɔn tɔɲɔ ma. Dabali bɛ mɔgɔ filanan min o kɔfɛ, o ye dangaden de ye, fa sɔsɔden, ba sɔsɔden. E kamalenkɔrɔ jamanjan ye bi, e muso kɔni k'i ka parfum kasa de laminɛ, mais e ba ni fa de tun b'i kɛ hakɛ to k'e bɔ kasa ni sugunɛ gɔrɔgɔrɔ kasa de laminɛ. Mais e tun y'o kelen ba sen kan, i y'o kelen ba kɔ la. N'i ma sunɔgɔ, a tɛ sunɔgɔ. Han, walahi, n'i fa kɔrɔ n'i ba kɔrɔ da timiya, ne ni kuranɛ cɛ, hali n'i ma kɛ silamɛ ye, diɲɛ mori jugu n'a dɔnma jugu bɛɛ bɛ bila i contre la, wali o tɛ s'i la. Han, mais ne y'i ban k'i fa ni ba da timiya, e ye. Walahi sɔɔni dɔrɔn, e ma ye sisan denmisɛnninw ka nafolotigiya ti mɛnɛ wa? Dɔw ye ɛri kelen nafolotigiya, ɛri 2, tile 2, tile 3, tile dɔw kunɲɔgɔn kelen, o y'a bannen. I ɲinɛn'i fa kɔrɔ ni ba kɔrɔ kɔ, a kana ɲinɛ kɔ denmisɛnninw. A y'a janto u la. Siga t'o la dɛ. Dabali bɛ mɔgɔ filanan minɛ, o ye dangaden de ye. Dabali bɛ mɔgɔ sabanan minɛ o kɔfɛ, aa namu gɛlɛya, o ye mɔgɔ min bɛ siran fo ka tɛmɛ. N'i ma siran Ala ɲɛ, i bɛ siran Ala ka fɛn bɛɛ ɲɛ. A siga foyi t'o la dɛ. Ni dɔ nana sɛjɛni faga i ka da la, n'i y'o ye dɔrɔn i bɛ wuli ka don anw mori bandi n'an soma bandiw kan, an fana ka fisa n'anw b'i tɔ ta tiɲɛ. An ko nin kɔni cɛ fo ka nin ɲɛɲini, nin b'a fɛ k'i ta tiɲɛ de. E tɛ se k'o sɛni ta k'o bila ji rɔ k'o bɔsi ko ɲuman ka o di muso ma k'o yɛrɛ k'o bururi, a fɔ ka wuli ko ka an ka fisa n'i ye o. Han, dabali bɛ mɔgɔ naaninan minɛ o kɔfɛ, o hasidi. Hali n'a ma ka kama a ta to yen. A hasidi sigalen don. Hasidi ni Ala de ye siɲɛ ta la. Aa ne dun ma deli k'a mɛn, cɛkɔrɔba m'a fɔ n ye, musokɔrɔba m'a fɔ n ye ko dɔ delila ka Ala dun. Aa Ala min bɛ su ko ka dugu jɛ, Ala de ye fangatigi ye. Denmisɛnninw, a y'a janto masa ninnu nɔ, siga t'o la dɛ. Han, an filɛ dugawuden dɔ ka kɛnɛ kan, an filɛ barikatigi dɔ ka kɛnɛ kan, wa barikatigiw fana ni dugawudenw de bɛ sigi o kɛnɛ kan. Siga foyi t'o la dɛ. Ni Ala ye sigi nin kɛnɛ dɔw kan, fo n'i y'a tiɲɛ i yɛrɛ ma, sinon i ye min kɛ Ala la ka tɛmɛ, walahi Ala b'a yafa. I ye min kɛ jɔnw na, Ala b'o ta. O bɛ sɔrɔ nin dugawuden sugu ka kɛnɛ de kan. Siga t'o la dɛ. Baara in kuncɛlen, an ye kuma galama tɛnkun nabagaw la fo dugu jɛlen ma. An ye kuranɛkalanba kɛnɛ sigi ni ka baara in kuncɛ ni o ye. Kuma galama tɛnkura maaba welelenw na, u y'u ka folikanw fo ka taa se kuranɛ sanuma o kalanni ma, ka baara in kuncɛ ni folikanw ye. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Banbagatɔw ye, Ala ka hinɛ sa i ma. Jɔn n'a sababu an ye Ibrahima Jalo, Hami Bana jɔrɛ banna, ale n'a ban n'a bɔnna i sigi an fɛ yen. Tiɲɛ yɛrɛ la, a n'an wasa, an wasalen b'a la de. Diinɛ tɔn kɔnɔ, jiri min y'an fɛ yen, a sababu ye ale dɔ. An b'a fo. Ban n'a bɔnna ye gurubu joli 58, an y'a foli y'a bɛɛ ye. A peredanba Yɔrɔ Jara, an b'a fo ka a ca fo. A fɔlɔfɔlɔ, an fa Serifu Sumani Madani a Jara, a Jara, ale le n'a to mɔgɔ nin bɛɛ ka faamuya sɔrɔ. An ba duwawu k'a ye, ka duwawu ɲini a fɛ, a n'a denbaya bɛɛ lajɛlen. Ka Burama Jalo fo, dan t'a la dɛ. Sɔrɔ karan min ye nin, a n'o sigi ne bɛrɛ kalasa alimami ye, wala muso i karan ne fɛ yen, a sababu y'a dɔn. An b'a fo. Si ni kɛnɛya bonba Ala bolo, Ala k'o d'an n'a ma. Ala ka diinɛ jiri, Ala ka silamɛya kɔrɔta. Tɔnden mumɛ, an y'a foli y'a bɛɛ ye. Kɛnɛ min sigilen di bi, Ala ka kɛnɛ ni sigiko caman kɛ an bɛɛ lajɛlen kɛndɛ ɲɛna. Ala ka tɔnden bɛn kelen ma, Ala ka silamɛya kɔrɔta. An y'a foli ye bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ ka sarakabɔ la bi, an ka cɛkɔrɔba ye min jira an na depuis a ka ɲɛnamaya la, fo Ala yɛrɛ sɔnna bi ta nin fɔra ale kɔ. Ɔ nin ye ale ka mɔgɔladonko ɲuman de ye ani mɔgɔlamɔko ɲuman. A ye ɲɔgɔn bonya de jira an na. Ne jɔlen filɛ n kɔrɔkɛ kɛrɛfɛ, ɔ ale ka diɲɛ kɔnɔ ko ne ka bɔ ka kuma, ka foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma, ka tila ka karamɔgɔ Hami Bana jɔrɔ bana fo, sabula ni an y'ale wele wagati o wagati, a b'a laɲini k'an ka kɛnɛ bonya an bolo. Ɔ bon, cɛkɔrɔba fana ye ɲɔgɔn bonya min jira an na, sinon cɛkɔrɔba m'a fɔ den si ma k'a ye na wari di n kɛ n fa ka saraka bɔ. A ye saraka nin bɔ a yɛrɛ fan seko la. Fo ne ni kɔrɔkɛ min jɔlen filɛ nin, an de b'a kɛrɛfɛ yan, an ye a faamuya ka to k'a ma dɛmɛ dɔɔni dɔɔni, mais a tɛ sɔn kɛ saraka ni an k'a dépense bɛɛ kɛ. Ɔ bon, n'i y'a ye koba b'a yɛrɛ bonya le, sinon n'a ko an ma k'a ye wari di an kɛ saraka bɔ, san b'a sɔrɔ saraka bɔ nin tɛ niveau la, mais saraka bɔ nin y'a yɛrɛ bonya fo ka na se bi ma. Ka tila ka hakɛto ɲini kɔrɔkɛ fɛ. Cɛkɔrɔba ka ɲɔgɔn bonya jira n na, sabula ne bɛ fɛn caman na bɛn du kɔnɔ. Hali ni ne ko sini ko nin bɛ du kɔnɔ, ale tɛ n jalaki, parce que o bɛ kɛ ɲɔgɔn bonya de kɔnɔ. Cɛkɔrɔba ye min jira an na, vraiment vraiment, ne ko nisɔndiyalen don. N'i ye jateminɛ kɛ baara nin yɛrɛ kan bi, a musaka ka ca. Ɔ ale ka diɲɛ kɔnɔ, n'an ye fɛn lase ka ban, an balima minnu bɛ kɔ kan, Bamakɔ ka fara yɔrɔ jan mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan. Olu le b'i jɔ kɛ fɛn nin bɛɛ kɛ. An b'a bɛɛ kɛ bonya kɔnɔ, ɲɔgɔn jalaki tɛ yen. A tɛ fɔ mɔgɔ ma ko nani de. Bon, ni mɔgɔ min ye nin nafoloba nin kɛ, baaraba nin labɛn, si ma fɔ si ma ko e kana ni nin hakan ye, mais baara bɛɛ bɛ ka kɛ. Vraiment, o nisɔndiya bɛ ne la kojugu. K'a ɲini Ala fɛ, an bɛ nin kɛla banbaatɔ mun kama, halisa Ala kɛ lahara sɔn sumaw ye. Ala barika da. Ni Ala sɔnna, min b'an bolo yan bi, an bɛ ne terikɛ kungo kɛnɛ kan, n'o ye banbagatɔ yɛrɛ ye, Moribo Sɔmɔnɔ. Mɔgɔkɔrɔba kun don, mais Ala sɔnna, an mɔnna a senkɔrɔ ka hakili ɲuman d'an ma bi, fo an ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ jɛ ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala ni cɛkɔrɔba in de sababu don. Hali ni ne ni n balimaw bilara ɲɔgɔn na, ni ne nana a fɔ a ɲɛna, hali n'a sɔrɔ ne jo b'a la, i b'a ye, a b'a yira ne la k'a fɔ ko ne jo t'a la. O ye mun ye? Sabu ne ni n kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn na. Ni ni muso kɛlɛra, a bɛ n bilasira. Bon, min ka bon n'o bɛɛ ye, cɛkɔrɔba in ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a ye furu min dilan, an bɛ min dɔn, min sera ka jate, ni Ala sɔnna, ko furu 100 ani kɔ, furu 100 ani kɔ. Ala kira dun ko hali ni furu kelen dilan, walahi, ko n'o baraji yirala mɔgɔ na, i b'i si kɛ furu dilan na. Ne kɔni bɛ se k'o de fɔ cɛkɔrɔba. Cɛkɔrɔba kun ye silamɛ ye. Bon, hasidi kun tɛ. N'a y'a sɔrɔ hasidi kun don, a denw a fatu ni sisan cɛ, walima a ka se sɔrɔli ni sisan tɛ, san b'a sɔrɔ a denw ni a balimaw tɛ kan kelen fɔ. Mais denw, Ala sɔnna, a ye balimaw bonya yira denw na, ka denw bonya yira balimaw la sira bɛɛ kan. An bɛ cɛkɔrɔba, an b'a fo. Ne kɔni jɛɲɔgɔn kun don depuis ne ka denmisɛnya kɔnɔ fo ka na n balikuya, n ka ko dɔw faamuya. A kɔni ma ne bila sira jugu kan. Min y'anw se yan Sɛbɛkurani dugukolo kan, o sabu ye Ustaz Hami banna, jɔrɔ banna. A bɛna wajulu belebeleba sigi Sɛbɛkurani banbagatɔw tɔgɔ la. Ala sɔnna a ma, an bɛ o dugawu ɲini sira fɛ ka se yan bi, inshallah. Alhamdulillah, yan'an ka dugawu dɔn, an bɛ fɔlɔ k'an ka sababu ɲuman fo min ye nin sira ninnu yira anw na kabi an ka dɔgɔ, n'o ye Seri Usumani Madani Hayidara ye. An bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye. Si ni kɛnɛya ni lafiya bɛ Ala bolo, Ala k'o di an n'u ma. Kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye, Ala kana an kɛ u ma fitiriwale. An bɛ dugawu don ni dugumɔgɔw ye, ka dugawu don nin banbagatɔw ani silamɛfure bɛɛ lajɛlen, ka tila ka dugawu kɛ bɔkolo minnu sera ka nin hakilina sɔrɔ ka nin baara in ta k'a lawaleya o masaw kɔfɛ. An bɛ dugawu k'u ye, Ala ka kolo kama nin dugu in, Ala k'a sabati nin dugu in, Ala k'a kɔrɔta nin dugu in, Ala k'a wasa. An ka faso Mali, a bɛ danga min dala sisan, an b'a ɲini Ala subahana taala fɛ, Ala k'a kɛ nin kamatigi ninnu kama, Ala k'an faso Mali, Ala k'a bɔ bolo la. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل إلينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ciden kanu kosɔn, sɔrɔ sule, n tɛ kuma jan fɔ la. N sewalen don. N kɔrɔkɛ tɛ yan, ne bɛ yan, n dɔgɔ bɛ yan, n denw bɛ yan. N bɛ Ala dali, Ala ka ni ɲɔgɔn caya. Fɔlɔ tɛlɛ, maninka tun bɛ simunasi kɛ. Simunasi kɔrɔ mun ye? Karisa banni, an ka a koliman lɔn. Soma bara sa, o kunsi bɛ kɛ. Donso bara sa, o y'a sinbon bɛ kɛ. Bon, ni marikɛ sara, ni nin kɛra o rɔ, Ala, an bɛ Ala tanu, o de ka ɲi. Ala bɛ min kɛ, o de ka ɲi. Waleya naani ye adamaden o de tɛma: balimaya, sigiɲɔgɔnya, furuɲɔgɔnya, tiɲɛ fɔ. N bɛ segin a kan siɲɛ 10. I b'a kɛ ko o ko kɛra, tiɲɛ fɔ. N'i ye tiɲɛ fɔ, i bɛ diya mɔgɔ ye, i bɛ diya Ala ye, hali n'i ma diya mɔgɔ ye. O kosɔn A diyalen ye, n bɛ foli di nabaga bɛɛ ma. Mais n bɛ mɛn kɔnɔ yiri la, a n'a sigi yiri de sɔrɔ ka Sogolani sigi fo, ka dugutigi n'a nɔla fo. N'a ye n'a mɛn kelen tɛ dɛ. Ne wolola Sogolani yan ka mɔ yan. Min bɛ Sogolani ko la, ne b'a lɔn. Sogolani yɛrɛ b'a lɔn ne ye min di. N bɛ min ɲini aw fɛ hali bi, bɛn, Ala ka bɛn sabati, Ala ka kɛnɛya di an ma. Tagabaga ye, Ala ka hinɛ u la. U y'an kɔ min, Ala ka nɔgɔya. An yɛrɛ de min na, Ala ka nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ kan t'a kɔnɔ. N bɛ foli di nabaga bɛɛ ma. Londa ni dugure bɛɛ ka hakɛ to, n bɛ foli di bɛɛ ma. N den ye 6000 sɔrɔ ani n dɔgɔ ye k'a di karankalaw ma. Ayi, sara tɛ dɛ. A kun ye mun ye? Ka yɔrɔ diya a k'a lɔn k'a fɔ a diyara n ye. Fɛn t'an bolo dɛ. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kɛnɛya di min ka fisa. Salalahu. An badenw, an y'a fɔ ka fɔ Sɛbɛkurani hinɛ ɲini kɛnɛ min sigira jeli Musa ka denbaya min ɲɛnamayara, Ustaz Ibrahim Jalo, hami banna, jɔrɔ banna. Min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ, o de tun ye nin ye. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Ala wele minnu kɛra, sarakati minnu bɔra, Ala ka kɛ hinɛ ye ka se daba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, ka barika don kɛnɛ sigibaw la. Foli la kumaba, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ, an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma, an fana karamɔgɔ Seyidu Sarifu Madani Hayidara, k'Ala ka n'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na. Shukran lakum, Ala ka tanga kɔnɔ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee, tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo. Tiɲɛ wulila.